Nisojalen do ka bisimila an ka kunnafoniya o kɛnɛ ka aw minnu sɔgɔlen don an diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ Mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw sanfɛ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛtuma aw bisimila bi a ka kunnafoniya olu kɛnɛ kan. Bi ame tɛnɛnna su kalo tile 22 san 2024 ka sangani ka dɔ ka fɔ an ka jamana furancɛ fanga ɲɛma Colonel Asimi Goita a kɔni ye kuma minnu fɔ wagati tɛmɛnnu na ko fɛn min an ka jamana administration olu kɔni bɛna digitaliser ni min kɔni ye ka baara kɛ olu kɔnɔna ni ka dɔ ka fɔ subahana machine kɔni o de kɔni kama jumadon tɛmɛnen ka dɔ ka fɔ Kuluba Palais la i ka dɔn o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni lancement kɔni kɛra min yɛrɛ kɛnɛ ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ kun ye Colonel Asimi Goita o ni a ka gouvernement ma caman kuma kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko nin bɛna se ka kɛ sabu ye walasa jɛlenya ani ka dɔn ka fɔ baaraw kɔni kɛli bɛ se ka nɔgɔya cogo min na jamanaden bɛɛ lajɛlen bolo ani Jumadon fɛn min ka dɔn ka fɔ nɛgɛ kanɲɛ 10 ani wagati diplôme d'études fondamentales DEF min kɔni baaraw kan kɛra kalo tɛmɛnen na an ka jamana kɔnɔna la olu jaabiw kɔni bɔra kabi ka sangani jaabiw kɔni bɔli i ka dɔn ka fɔ o kɔnɔna jaabiw kɔni kɛra kɛmɛ sara kɔnɔna 44 murumuru 46 o de kɔni ye DEF kɔni sɔrɔ kɛmɛ sara la o kɔnɔna a yirala ka fɔ ɲinata kɔni na kɛmɛ sara la 14 ka dɔn ka fɔ jaabiw kɔni yɛrɛ la sanfɛ ni o de kɔni ye o de kɔni kama fɛn min ka dɔn ka fɔ fɛn min DEF yɛrɛ baaraw kɔni tɛmɛlen kɔfɛ o kɔni kama fɛn min ka dɔn ka fɔ première nationale maa min kɔni ka DEF kɔni moyenne cayara ni DEF den bɛɛ lajɛlen ta ye olu kɔni bisimilala ka dɔn ka fɔ an ka jamana kalanko ministre kɔni fɛ kɛnɛ min kɔni kan a ye u fo ka tila ka tableau ta ka di u ma i ka dɔn ka fɔ wale ɲuman dɔn ani ka dɔn ka fɔ walasa u ka se ka cɛsiri ani jija caman kɔni kɛ i ka dɔn ka fɔ don nataw la fɛn min ka dɔn ka fɔ Sira Traoré ale de kɔni kɛra ɲinan kɔni première nationale a ka moyenne kɔni bɛ taa i jɔ fɔ 18,15 ni o kɔni 18 murumuru 15 o ni a filanin tɔɲɔgɔn ni ale kɔni tɔgɔ ye ka dɔn ka fɔ Koninba Traoré ale kɔni kɛra 3e kɔni ye ninnu bisimilala ka dɔn ka fɔ an ka jamana kalanko ministre kɔni fɛ min kɛnɛ min kan a ye u bonya ka wale ɲuman dɔn kɔni kɛ u ye wa ka tila ka ɲini u fɛ u ka jija ani cɛsiri caman kɔni kɛ ka d'a ka jamana jigi bɛ u kan don nataw la. An ka jamana furancɛ fanga ɲɛma Colonel Asimi Goita Burkina furancɛ fanga ɲɛma Capitaine Ibrahima Traoré olu kɔni ka dɔn ka fɔ labonyana kosɛbɛ i ka dɔn ka fɔ Abdurahmane Tiani kɔni fɛ ni ale Niger jamana furancɛ fanga ɲɛma ye i ka dɔn ka fɔ ka bonya kɔni ta ka di u ma min kɔni ni a bɛ fɔ o kɔni ma ko Grand Croix de l'Ordre National a ye a d'u ma ko min na k'o de ye u ka wuli ka jɔ u ka jija walasa ka se ka u ka jamanaw kɔni bɔ bolo la ani ka jamanaw kɔni ɲɛ jamanaden olu kɔni ɲɛlɛ ka jamana ka ɲɛta sira olu kɔni nati i ka dɔn ka fɔ u kɔni u kɔgɔ da o kɛlɛ min kɔni kɛli la u bɛ ka kɛ kuma ma u lajɔ i ka dɔn ka fɔ bagabagali kama u lajɔ o kama fɛn min Niger jamana ɲɛma a kɔni ni jɔnjɔn kɔni ta ka di u ma walasa ka bonya masegi ani wale ɲuman dɔn kɔni kɛ u ye. An bɛ taa Gawo ka olu fɛ yen nɔ ni wagati na fɛn min ye Gawo marabolo ɲɛmaaw kɔni olu kɔni ye fu siri ka dɔn ka fɔ taji kɔni feereli kɔni min bɛ kɛ buteliniw na i ka dɔn ka fɔ quartier kɔnɔ karekunnu kɔni na ko ko kɔni na wa o kɔfɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ maa minnu kɔni bɛ u ka ɲɛgɛn ciw ka o branche ka na o yɛrɛ kɔni bila caniveau la ni o ye fossé dingɛ minnu kɔni bɛ kɛ walasa ka dɔn ka fɔ sanjiw ale ni ji wɛrɛ minnu bɛ na olu ka se ka tɛmɛ ko maa dɔ fana bɛ yen nɔ olu kɛlen bɛ k'u ka ɲɛgɛnw ciw ta ka o branche i ka dɔn ka fɔ o caniveau la directement i ka dɔn ka fɔ o baaraw kɔni kangarimada kɔni kɛra ka dɔn ka fɔ Gawo ka bɛɛ lajɛlen kɔni ka fu siri a bɛɛ danna maa min kɔni ni ma ni sariya kɔni ninnu pato minnu kuraw kɔni tara ka dɔn ka fɔ Gawo marabolo kɔnɔna la i na i yɛrɛ kɔni di fanga tilama kɔni ma minnu kɔni na u na ɲangili da i kan i ni min ka kan. Ni kɔni tɛ kɛ kuma bɛ a bɛ mɛn ka sɔrɔ a ma kɛ wa balinako yɛrɛ fana don fɛn min an ka jamana faba commune 5nan o tribunal de grande instance i ka dɔn ka fɔ o doyen des juges kɔni ni o ye magistrat Umaru Touré a y'a yamaruya kɔni di i ka dɔn ka fɔ kunnafonidilaw kɔni bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka se ka ni musolaka in kɔni ja kɔni cari i ka dɔn ka fɔ kunnafoni di sira bɛɛ lajɛlen fɛ i ka dɔn ka fɔ ja kɔni bi tɛmɛ sira o sira fɛ walasa a bɛ se ka dɔn ni o kɔni Abibatu Mayiga kɔni Abibatu Mayiga ale kɔni nɔmlɛlen don ka d'a kan k'a kɔni sɛfɛ wari miliyɔn caman de kɔni ŋanamu i ka dɔn ka fɔ
feerekɛla caman kɔnɔna minnu kɔni ye ka dɔ ka fɔ u wele ka taga fanga kɔni ka sira kan min kɔnɔna u ɲinini kɔni senfɛ u bolila ka taa u ɲɛma dogo u ma fila kɔni don ka d'a kan a yirala ka fɔ Usman Jalo ni ale kɔni ye julaba ye ka dɔ ka fɔ Bamako suguba kɔnɔna la ni ale dɔnnen don kosɛbɛ Jalo kɔni yira ale ka telefɔni kɔnɔ min na a y'a yira mɔgɔw la ka fɔ ko bolimafɛnw de bɛ a bolo ka feere ni o ye sennaanimafɛnw ye mobiliw ni o bɛ tali kɛ Toyota Hilux la fo ka taa se Parado TXL ma ani ka taa se Toyota V8 ma o ni a ɲɔgɔnna caman minnu na a y'a yira ka fɔ ko olu feereta bɛ ale bolo INRSP kɔni kɔnɔna la ni o kɔni ka dɔ ka fɔ an ka jamana kɔni ka cakɛda ba dɔ kɔni ye min yɛrɛ kɔni bɛ hippodrome ka olu kɔni fɛ kuma min na a ye ni janu sɔrɔ la kunna min na a y'a yira i ka dɔn ka fɔ jagokɛlaw la a ɲɔgɔn jagokɛlaw la minnu ni a dɔw la yɛrɛ a ye olu ta ka taga i ka dɔn ka fɔ bolimafɛn ninnu kɔni yira u la i ka dɔn ka fɔ INRSP yɛrɛ kɔni cour kɔnɔna la min kɛra sababu ye ka danaya kɔni nati ka dɔn ka fɔ olu ni maa kofɔlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ni o kɛlen maa caman kɔni wari bɔ i kunna danaya kɔni sɔrɔlen kɔfɛ ka bolimafɛnw san ni o dɔw kɔni bɛ tali kɛ Bubakar la ale kɔni Hilux san fɛn min ani ka dɔn ka fɔ Parado TXL min kɔni a y'a san sefa wari $400,000 ani 280,000 bɔyanko wa o kɔfɛ Mamadu ale fana kɔni Hilux san ale ye o san o boli ka dɔn ka fɔ sefa wari $6,000,000 o kɔfɛ fɛn min ye Abu ye ale fana ye ka dɔn ka fɔ V8 san o boli ka dɔn ka fɔ $2,000,000 ani 10,000 o kɔfɛ Sheikh Abdul Ali ni Mamadu olu fana yirala ka fɔ ko olu fana ye $2,000,000 de kɔni sara u ye ma kelen u ye $2,000,000 sara ka da ka olu fana kun bɛ fɛ ka Hilux kɔni san u bolo wa o kɔfɛ Sheikh Abdul Ali ni Mahamadu ninnu kɔni ye maa saba ye minnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye $2,000,000 kɔni sara ka dɔn ka fɔ Hilux 2 kɔni ko la o kɔfɛ fɛn min ye maa kelen b'a la o ye ka dɔn ka fɔ $3,700,000 ani 10,000 sara ka da kan ale fana kun bɛ fɛ ka Toyota Prado Plus fɛnɛ kɔni san ni o ye Toyota TXL kɔni ye tuma min na ni u ye u bɛɛ wariw bɛɛ lajɛlen di a yirala ka fɔ maa min ni o tɔgɔ ye Usman Jalo ye o ko ale kɔni wariw bɛɛ lajɛlen kɔni bila ka taa Abibatu Mayiga kɔni ka bolo kan ni ale yɛrɛ bɛ baara kɛ INRSP yɛrɛ kɔni cour kɔnɔ ni ale ka baaraw bɛnnen don i ka dɔn ka fɔ bolimafɛnw feereli ko kɔnɔ walasa a bɛ se ka i ka dɔn ka fɔ reçu de versement kɔni di i ka dɔn ka fɔ mobili sanna olu ma wa k'a yira ka fɔ k'u kɛlen kɔfɛ ka u ka nin wari ninnu bɛɛ lajɛlen sara u bɛɛ lajɛlen kɔni ye 70,000 bɔyanko kɔni sara walasa u kɔni bɛ se ka carte grise ani i ka dɔn ka fɔ mobili kɔni tigiya papier wɛrɛw kɔni koɲɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na kuma min na u ye wari di ni o kɛra utukalo tɛmɛnen na san 2023 fo ka se bi ma u ma ɲɛ sɔrɔ mobili ko o la don min kɔni kofɔra ko u kan ka bolimafɛnw kɔni sɔrɔ la ni maa 2 kɔni tunna pewu Usman Jalo ale ni Abibatu Mayiga u kɔni kɛlen kɔfɛ ka taa plainte kɔni déposer daba kasiliw kɔni kɛlen kɔfɛ an ka sariya tigilamɔgɔw ye minnu kɔni wuli ka jɔw kɔni kɛ tɛgɛ kɔni sera ka kɛ Usman Jalo la min na ale kɔni bilala fɛn min an ka fanga tigilamɔgɔw ka bolo kɔni kan ye yankili min ka kan o dara a kan nka k'a minɛ o don n'a ka se bi ma Abibatu Mayiga ale ma ye a kibaruya ma dɔn o yɛrɛ de kɔni kama fɛn min ye an ka jamana commune duruna kɔni tribunal de instance kɔni magistrat ye ni ale tɔgɔ de a tɔgɔ Umar Ture ale kɔni ye a yamaruya muso la kan kɔni ja ka se ka tɛmɛ sira bɛɛ lajɛlen fɛ walasa a bɛ se ka ye ka da kan a ye maa minnu kɔni ŋanamu u ka laɲini tɛ fosi f'u ka hakɛ ka segin u ma wagati min na i ko sisan Togo jamana olu kɔni bɛ ka kuma ɲɔgɔnya ta ni ka dɔn ka fɔ farafinna cɛncɛn kan jamanaw ye Mali Burkina Faso Niger walasa u kɔni bɛ se ka i ka dɔn ka fɔ corridor dɔ kɔni sigi min kɔni bɛna kɛ ka dɔn ka fɔ Togo kɔni port kɔni kɔnɔna la ni o ye Lomé port kɔni ye min bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔn ka fɔ farafinna cɛncɛn kan jamanaw ani ka dɔn ka fɔ u ka fɛnw kɔni bɛ se ka don ka bɔ kɔni kɛ togoya min na nɔgɔya la fɛn min bɛ se ka tɛmɛ ka dɔn ka fɔ Lomé kɔni port kɔni fɛ ka sanga ni ka dɔn ka fɔ Sputnik Robert Duzeini ale kɔni Togo ministre min ɲɛsinnen don u ka jamana ko kan ko kɔni ma a ka ɲɛfɔliw kɔni a ye a yira ka fɔ ko Togo jamana kɔni bɛ fɛ ka nin port kɔni sigi min kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka tɛmɛtɛmɛli kɔni nɔgɔya ka dɔn ka fɔ ni o ye taga ni ka sigi kɔni ye farafinna cɛncɛn ka jamanaw kɔni ma u ka don ka bɔ kɔni na min kɔni bɛ se ka kɛ jagofɛnw ni marchandises o ni a ɲɔgɔnna caman kɔni ye
akira sibiri do juillet kalo kile mugan samba fila ani mugan anani CEDEAO ma olu kɔni ka fɛn min ka dɔn ka fɔ parlement kɔni dɔ kɛnɛ kan kɛnɛ min kɔni kan i ka dɔn ka fɔ a labanna ni furugu ni ka dɔn ka fɔ mankan dɔw kɔni ye ni sanga ni ja minnu kɔni tɛmɛna i ka dɔn ka fɔ sira dɔw kɔni fɛ minnu kɔni yɛlɛ i ka dɔn ka fɔ kunnafonidila olu kɔni fɛ a yirala ka fɔ fɛn min ye Sénégalais député min ale tɔgɔ kɔni ye ko Guy Marius Sagna ale kɔni ka kumaw la a ye a yira a ka kuma kɔnɔna la ko ni ye a ta k'a lajɛ jamana caman kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya farafinna tile bi bolo kɔni fɛ ni an ka jamana kɔni ɲɛmaw ni an ka jamana marabaaw bɛ kuma u b'a fɔ ko farafinna kɔni ye fantan jamana de u b'a fɔ ko fɛn kɔni tɛ an jamana minnu kɔni bolo minnu kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ farafinna fɛn min ka dɔn ka fɔ a tile bi bolo yɛrɛ kɔni fɛ ko ka sɔrɔ o kuma tɛ tiɲɛ ye ko o b'a yira jɔnni de kɔni bɛ ka an bolo kolonya o kɔni bɛ bɔ an ka marabaaw de la an ka jamana ɲɛmaaw de la olu de kɔni bɛ ka an dun wa olu de kɔni bɛ ka an di an dun waraw kɔni ma a ka kumaw kɔnɔna la o bɛ min yira ka sanga ni o kuma fɔli ye fɛn min ka dɔn ka fɔ ale tɔgɔ Ajaratu Tarawele a ye kuma ta a ka kumaw kɔnɔna la a ye a yira ko a ma fɔ kɔni ko an bɛ démocratie la ko n'a fɔra ko min bɛ i fɛ k'i k'o fɔ ko o b'a yira ka fɔ k'i ka kuma fɔ ko kuma min fana ni fɔli man kan ko mun kama k'a bɛ jamana ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen kɔni dɔgɔya ta ko o sariya t'a bolo a man kan tɛ ka o kɛ a ka kumaw kɔnɔna la a ye a yira ka fɔ ko hali n'a sɔrɔ ya kuma dɔw b'i hakili la ka fɔ i man kan tɛ ka olu kumaw kɔni fɔ yɔrɔ de bɛ kuma la wa i man kan tɛ ka kumaw kɔni fɔ cogo dɔ la ko n'i bɛ kuma dɔw fɔ i kan ka a jate minɛ min ni fɔli ka kan min ni fɔli ma kan ko ale kɔni tɛ jɛn ni o kumaw ye ka d'a kan fɛn min Marius ye ko a kɔni filan kɔni tɛ jamana ɲɛmaaw ye wa a teriw tɛ ko a bɛ se ka kumaw ma ko cogo min kɔni ye u ja min kɔni kɛra ɲɔgɔn sama ni mankan dɔw kɔni ye ne y'a to jan ninnu kɔni bali la ka ye yɔrɔ dɔw kɔni na min kɔni na a bɛ ma dabali ban kosɛbɛ nka a ko kɔni kɛra an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min ye épilation ni o kɔni ye ka dɔn k'a fɔ farikolo kɔni si dili ye o kɔni kɛ mɛ sangaba ye kosɛbɛ bi ka d'a kan a tɛ dila ni ka dɔn k'a fɔ lamu ni fɛn tɔ wɛrɛw kɔni ye mɛ fɛn min ka dɔn k'a fɔ tulu dɔw bɔlen don sisan nɔ walima pati dɔw kɔni bolo ni a bɛ fɔ minnu ma ko cire épilatoire i ka dɔn maaw kɔni bɛ min kɛ u bolo kɔni na ani u senw na walasa ka a siw kɔni di ka bɔ yen ka d'a kan n'i ye a mun fari la n'i y'a da a bɛ nɔrɔ farikolo la n'o kɛra i b'a sama n'i ye a sama a bɛ bɔ ni farikolo si bɛɛ de hali minnu bɛ o kɔnɔ a b'a bɛɛ sama ka bɔ ka sanga ni bibi na musomanin caman ani cɛ caman minnu kɔni bɛ ni fɛn min kɔni matarafa u ye a yira ka fɔ ko ni u y'a kɛ a b'a to u farikolo bɛ nuguya a bɛ a to u fari bɛ u bɛ kodiya u yɛrɛ ye u ka cɛɲa fana fɛn min ka dɔn ka fɔ o sababu dɔw kɔni bɛ bɔ nin kɔnɔna na nka an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw kɔni ye a yira k'a fɔ ko nin fɛn in ko faratiba de b'a la ko k'a daminɛ fɔlɔ si yɛrɛ a nafaba de bɛ farikolo sanfɛla la ka d'a kan a bɛ farikolo yɛrɛ kɔni tanga fɛn caman min kɔni bɛ tali kɛ tile ka jenini fo ka taa se fiɲɛw ani fɛn caman kɔni ma nka n'i tɛ ɲɛ a dili fana kɔ i k'a kɛ a kɛcogo ɲuman la fɛn min ka dɔn k'a fɔ seri minnu bɛ k'a la k'a sama a kɛcogo juguya bɛ se ka problème wɛrɛw kɔni lase i kɔni farikolo ma min yɛrɛ kɔni ka laɲini tɛ o la o kama ko an ka farati o kɛcogo ninnu fana na a kɛra jumadon juillet kalo tile 19 san 2024 don min kɔni a tɛna bɔ i ka dɔn k'a fɔ maliyɛn tɛ kɔni si de hakili la kɛrɛnkɛrɛnnenya la i ka dɔn k'a fɔ seko ni dɔnko tigilamaw ni o bɛ tali kɛ dɔnkilidala o ni a ɲɔgɔnna caman na Tumani Jabate ale kɔni tayara ka kaɲɛni nin don in kɔni ka a si to i ka dɔn k'a fɔ san 58 bɔ yan ko la Tumani Jabate a ye kobaw kɛ an ka jamana ye a ye an ka jamana kɔni tɔgɔ lase yɔrɔ caman na min yɛrɛ kɔni a ye Grammy Award kɔni ta min yɛrɛ fana kɔfɛ a ye an ka jamana kɔni jɔnjɔw kɔni kɔrɔta yɔrɔ caman na nka ale kɔni tayala ka sanga ni ka dɔn k'a fɔ jumadon tɛmɛlen ye min yɛrɛ la a ka suturalo bɛɛ lajɛlen kɔni kɛla Tumani Jabate ale kɔni dalen don i ka dɔn k'a fɔ Amdalayi Kaburu na o yɔrɔ kɔni kɛra ale kɔni dayɔrɔ laban ye an b'a fɔ ala ka badabada dali nɔgɔya Tumani Jabate ale kɔni ka nin tanyali kɔni bɛna kɛ pertiba i ka dɔn k'a fɔ an ka jamana seko ni dɔnko bolo u tɛna se ka maa min kɔni nɔnabila cogoya si kɔni na ka d'a kan jɔyɔrɔba kɔni tun bɛ a la an ka jamana seko ni dɔnko la o kama an ka jamana fédération des artistes ni o kɔni ye fédération des artistes du Mali ni o ye FEDAMA ye ale kɔni tasi bila kɛ Tumani Jabate k'a yira k'a fɔ ko olu na Tumani su kasi fo ka taa fɔ ko min kɔni kɛra
ameta l'Amérique jamana kan l'Amérique jamana ɲɛmaa Joe Biden ale kɔni a yira ni wagati na ko ale n'a kɛlɛdaga jigi ka da ka a sen kɔni tɛna ye ka dɔn ka fɔ Maison Blanche ale kɔni kɔ kɛti la tuguni ni o kɔni u ka jamana ɲɛmaa kɔni sigiyɔrɔ ye ko i ka dɔn ka fɔ jamana ɲɛmaasigi kalafili min ale a sen kɔni tɛna ye o la dɔgɔkun caman kɔni kɛlen kɔfɛ ɲɔgɔn samasamaw kɔnɔna min yɛrɛ kɔnɔna u ye kuma caman kɔni fɔra min meje mɔgɔ ka mentalement kɔfɛ agression physique bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ a ye a yira ka fɔ ko ale kɔni sen tɛna ye ka dɔn fɔ a y'a yira ko ale kɔni sen tɛna ye ka dɔn ka fɔ jamana ɲɛmaasigi kalafiliw kɔni na. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbagaw aw tulo garisigɛ kɛra ni kunnafoniya damadama de an b'a fɔ aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw la kunnafoniya jɛlen bɛ sɔrɔ yen nɔ de aw kan bɛ dɔwɛrɛ ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ ko ma kɔnɔ Ala k'an ka jamana basigi.